An balimaw ni ɲantuma i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na kunun arasibasi tun kan ka taa commune 4 tribunal la ni ye commune 4 procureur tun ye a wele o weleli de kɔnɔna na a ka partisan kɔni caman bɔra minnu kɔni b'a arasibasi kɔ olu tun taara manifestation na tribunal da la olu tun ka laɲini ye min ye ko olu ka ko arasibasi ka bila ko wa ko foyi kana bɔ a kɔfɛ tuguni olu ka o laɲini na mɔgɔ baden kɔni tun don olu ko laɲini na fɛn bɔra a kɔfɛ fɛn min ye manifestants ni polisiw n'olu sera ɲɔgɔn ma olu ka se ɲɔgɔn ma kɔfɛ mɔgɔ caman kɔni blessera la mɔgɔ caman joginna wa hali saya fɛnɛ bɔra a ko kɔrɔ nin fɛn kɔni a kɛra kumasuliba ye min Bamakɔ kɔnɔna na yan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ min bɛ yen o ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan maliyɛn minnu bɛ kɔ kan i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na olu kɔni problème caman b'u kunna o problème dɔ ye min ye i n'a fɔ kɔsan na bɔra a kalama cogo min min ye binationaux ye binationaux tɛ dɔwɛrɛ minnu ye maliyɛnw ye nka mɔgɔ wɛrɛ dugu wɛrɛ mɔgɔ dɔ fɛnɛ nationalité fila b'u bolo Faransi kɔnɔna na olu kɔni walasa olu ka se ka na Mali la olu obligé don ka visa de ɲini ka se ka na Mali la min y'u ka dugu filanan fɛnɛ ye olu kɔni caman y'a yira k'a fɔ ko o kɔni man ka kɛ parce que papier dɔw bɛ yen minnu b'a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye maliyɛn ye ni carte d'identité b'i bolo ni carte wɛrɛw bɛ minnu b'a yira k'i ye maliyɛn dɔrɔn k'i ni tɔw bɛɛ ye kelen wa o b'a to i man ka se ka a ma se i ka visa ta tuguni ka se ka na Mali la nka olu bɛɛ kɔfɛ Mali consulat min bɛ Faransi olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko o consulat in bɛ hali bi ka visa wɛrɛ minɛ olu la f'olu ka visa de ta walasa olu ka na Bamakɔ kɔnɔna na yan Mali kɔnɔna na yan olu kɔni y'a yira u ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko kɔni o tɛ bɛn olu ma mɔgɔ caman ye sera an ma yan ka fɛ misaliw caman k'a fɔ ko olu kɔni b'o hukumu kɔnɔna na ko o digilen b'olu la kosɛbɛ ni kibaruya fila de tun b'an bolo k'a lase aw ma ani can ka kulomajɔ la